An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jije sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi nɛnɛ ye dɔ furancɛ daminɛ dɔ wɔɔrɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ o tile 16 ye bi ye ka bɛn 2023 ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ lasiri laban ye an b'a la k'a fɔ bi o tile 23 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1444 san duuru de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ Dura marabolo kɔnɔ na min ye marifatigiw ye o welela dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na siɲɛ 2 bɔɲɔgɔn k'u kunda yen kan o kɔni kɛra so ye ni ka se ka taa ni minɛ dɔw ye ka bɔ dozolakaw ka daga kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ o kɛra N9 kaw fɛ yen o kɛra so ye dozolakaw kɔni ka dɔn k'a fɔ olu ka minɛnw ka cɛ ka bɔ ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se janvier kalo tile 14 o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔ na don min bɛ n'i y'a sɔrɔ a ɲɛnɛmayara o baaraw laada tilenna an ka jamana kɔnɔ na fan caman fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kan lasɔn bolokɛnaw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a ladɔn k'a fɔ Siribala marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔw kɛra araba tɛmɛnen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra marifaci ye jadiwala tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu ni dozolakaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ dugusajɛ an b'a ladɔn k'a fɔ alamisa wulikɛjɔ kɛra kunnafoni na ko Siribala dozo ɲɛma kɔni k'a taara minɛ an ka jamana fanga fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la dɔw ka fɔla k'i ka dɔn ko cɛ dɔ kɔni fure yira n'i y'a sɔrɔ o ye Njanabugu ka ye o min fure yira kunnafoni na k'o tun ye Baganjula ye o tununa ko ninnu senfɛ maa caman ka fɔla k'o de kɔni na kɛ minɛni kun ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ kuma kolomari tɛ dɔwɛrɛ bi wulikajɔ minnu bɛ sen n'a ye bi an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn jamana in basigi ye fɛɛrɛ kɛ ka joona k'an bila o sira kan an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye an b'a ladɔn k'a fɔ Dura marabolo kɔnɔ na ko nin kɛlen bɛ dabamaw ye sunɔgɔtiw ye kabini sanga jan jariwala tigilamaw dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na ka na se nin dɔgɔ furancɛ in ma u ye wulikajɔ kɛ siɲɛ sigiyɔrɔma 2 fɔlɔ la u taara dozolakaw olu nɔfɛ o kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ u ka marifa dɔw ka taa n'olu ka tila u ka minɛ bɛɛ lajɛlen jeni dozolaka minnu b'o yɔrɔ la ye k'u ka dɔgɔn k'o sababu kɛ u yɛrɛ ka fɔ la jamana faamaw ye maa minnu minɛ n'i y'a sɔrɔ ye Diko n'a ka maaw ye u ye minɛni min ta ka ɲɛ solu ma o kɔni kɛlen bɛ sababu ye bi na jariwala tigilamaw f'u b'a fɔ olu ye nɛgɛjuru siraw fɛ ko ni ala sɔnna ma k'olu kɔni u k'u da k'olu bɛ t'u nɔfɛ wa olu bɛ fɛn min f'u ye u kana fara olu ka jariwala tigilamaw k'o de da ka d'u la k'a fɔ k'u bɛ sigi k'a fɔ k'u bɛ taa jamana fɛ k'u b'o kumaw de f'u ye nɛgɛjuru sira fɛ o kɔni kuma bilama bɛɛ lajɛlen kamana gannen bɛ u yɛrɛ ka fɔ la n'a fɔra ka f'u ye marifa ta k'a f'u ti foyi fɛ ni faso tɛ olu tun bɛ se ka fara fɛn bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ k'u bɛ taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin faso man kan olu ko k'u bɛ fara faso de kan ka tila k'olu kɛ sanga ni waati bɛɛ o faso kelen kɔnɔna na olu bɛ tila ka taa minɛ yɔrɔ ni yɔrɔ k'a bɛ kɛ so ye ni ka se ka olu fari fa an b'a la k'a fɔ dozow kɔni fanga dɔgɔyara o yɔrɔ la ye jariwala tigilamaw ye nako fɔlɔ kɛ sibiri dɔw tilala ka na tuguni o sen fɛ u ye ka dɔn k'a fɔ ka minɛnw cɛ o kɔfɛ ka tila ka taa n'u ka marifa dɔw ye dozolaka minnu olu ka fɔ la k'olu kɔni fanga ka dɔgɔ olu kɔni u tun bɛ taa fɔ maa 200 ni kɔ la nka bi ko maa 5 damaden don o kɔni kɛra so ye bi jariwala tigilamaw b'a la ka yɔrɔ ninnu munumunu komi a ka don cogo min na kuma kolomara tɛ dɛrɛ bi min da ka d'an ka jamana na an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a ladɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 14 o don min n'a fɔra ko kɛ ka don gɛrɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔ na o baara laadaw tilenna an ka jamana kɔnɔ o sen fɛ Mali yɔrɔ caman kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'a bɛ se ka ɲɛnamaya a ɲɛnamayara o yɔrɔ caman na Bamakɔ kɔnɔ na laada fana tilenna maa caman ka fɔ la dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ko a cɛ ka ɲi kosɛbɛ nka dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don ni janto ma kɛ ko a n'anw ka jamana kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya don k'i ka dɔn k'u bɛna ka dɔn k'a fɔ tɔgɔ kura wɛrɛ k'u ka tila ka kow ni ka ɲamini don kow kɔnɔna na a baaraw tilenna Bamakɔ min ye Mali minisiri ɲɛmaa ye Dr Choguel Kouala Maïga ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. La souveraineté retrouvée o de Mali y'a ka hɔrɔnya ye a y'a lasegin munna waati dɔ sera Mali la Mali chef de l'État Mali l'armée Mali ɲɛmɔgɔw u tɛ se ka taa yɔrɔ dɔw la o banna pewu bi Mali bɛ se ka taa yɔrɔ wora yɔrɔ tɛ Mali jamana kɔnɔ an ka l'armée tɛ se ka taa yɔrɔ min na a filanan bɛɛ kun y'a fɔ ko n'i to k'u dɛmɛ i tɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ ma i tɛ se k'i ka jamana mara Maliyɛnw y'a yira ko hali ni m'u dɛmɛ
u yɛrɛ ka baara bɛ se k'u balo tamasiyɛn fila dɔn dɛmɛ tɛ ka kɛ maliyɛnw mais Mali l'armée kɛlɛminɛn minnu sanna san kelen kɔnɔ transition la o ka bɔ ni min kɛra san 40 kɔrɔlen a filanan miliyari 200 o de farala baarakɛlaw ka saraka o b'a yira ko nafolo bɛ Mali la ni maliyɛnw y'u cɛsiri u bɛ se k'u yɛrɛ ta o de ye souveraineté retrouvée président de transition ye kuma saba fɔ u k'a faamu a fɔlɔ Mali ka hɔrɔnya maa o maa n'a ko k'a bɛ maliyɛnw dɛmɛ n'a ti ka hɔrɔnya bonya i teri tɛ a filanan maa o maa n'a ko k'a bɛ baara kɛ nin ye n'a ko i teri don diɲɛ kɔnɔ maa si kan ka yira Mali la a ka intérêt bɛ yɔrɔ min na maliyɛnw yɛrɛ b'a sugandi u ka partenaire Mali de b'a sugandi maa wɛrɛ tɛna fɔ Mali ye nin ka ɲi nin man ɲi kana nin ta kana nin to Mali yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka jɔn de ta ka baara kɛ n'a ye maa si man gida dɔ a la. An balona k'a fɔ ni tun ye Mali ministre Jama Kaɲe ye an bɛ dugawu kɛ kuma min ye yɛrɛma hɔrɔnya kuma min bɛ sen na Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an ka ministre bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin bɛ bunadamadenw n'u tɛgɛla fɛnw lakɛnɛni ma olu ye yɔrɔ dɔ n'i y'a sɔrɔ ni k'o yɔrɔ baaraw k'olu ye i ka dɔn k'a fɔ jamana kura dɔ sɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen di dɔ wɛrɛ ma dɛ min ye dɔrɔguw ye ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli u tɔgɔla yɔrɔ o sɔrɔla u fɛ o senfɛ ministre bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Daoud Ali Mohamed Den ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. OCS n'o ye office central des stupéfiants ale an ka cakɛda min ɲɛsinen bɛ drogue ko kɛlɛli ma drogue ni a nɔfɛfɛn caman fɛngɛ ɲɛnaminimafɛn ninnu caman kɛlɛli ye depuis a créera 2010 a san 12 ni dɔɔni filɛ u tun bɛ yɔrɔ min na tiɲɛ na yɔrɔ kun tɛ mɔgɔ kun bɛ se ka fɛɛrɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na donc an nalen an y'o ye an ko nin tɛ se ka to tan nin ye service ba de ye ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko drogue fɔlɔ a bɛ min kɛ adamadenw na minnu b'a ta a bɛ tiɲɛni min don mɔgɔ ka manifinya na o bɛ yen minnu b'a feere fana ka wari kɛ terrorisme de fɛn wɛrɛ donc o fana degun bɛ yen donc fɛn o fɛn drogue ye min b'a ta o min b'a feere o min b'a trafic kɛ nin si de man ɲi donc ni service ba min ɲɛsinnen bɛ nin ma o tun b'an ka to cogoya dɔ la k'a bila yɔrɔ la a tɛ se ka baara ka kɛcogo la o de kama an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ko k'an ka baarakɛlanw bɛ fan o fan n'o ye finitigiw ye ni fɛn o fɛn ɲɛsinnen bɛ faso lakanani ma an k'u bila condition de vie et de travail n'o ye k'u bila yɔrɔ la u se k'u ka baara kɛ u fɛrɛ ma yɔrɔ min u ka baara k'a kɛcogo ɲuman na an y'a f'u ye fana ka fara kan faso de ye wari donni na donc n'o o kɛra ka jɔ ka d'aw ma a ka kan aw ka hakili to a yɔrɔ la. An balona k'a fɔ ni tun ye ministre Kaɲe ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka faso ma n'an bɔra yen min ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaw ne ye marifatigi dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jadewala tigilamaw u taara ka taa maa dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ne ka taa ale fa ka foro kɔnɔna na jumadon min kɛra bɛnwanikaw fɛ yen o senfɛ ka tila ka telefɔni ci u ye min fa dɛ o ka telefɔni u taara n'o ye k'o t'u bolo donsoba ko k'ale b'o ɲini o ka weleli kɔnɔna na o taara bɛn u ka telefɔni o y'o wele min kɛ o sɔrɔla jadewala tigilama ninnu bolo u tilala k'u ka nimero ta ka donsoba ka nimero ta u ka telefɔni kɔnɔna na u b'a fɔ donsoba ye ko n'a ye cɛ ye walima k'u ka bɔ k'olu bɛ pɔn na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Kasim Daw min ye Mbewani donsoba ale b'an bolo nɛgɛ kan waati na e ye jɔnni ye? Ne tɔgɔ ye Kasim Daw ka bɔ Mbewani. Ne ye Mbewani donsoba ye. Kasim Daw an ye kunnafoni sɔrɔ ko jumadon k'u ye Mbewani donsolaka dɔ fa a ka foro kɔnɔna la a ko kɛra cogo di? Abulaye Kulubali a kɛra. Donsoden bɔra ya sɔgɔmada fɛ k'a bɛ taa ka pipinière lajɛ. A n'a terikɛ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Donsoden tɔgɔ ye ko Bukari Angoyiba. A kɔni bɔra a ka foro la misigɛnna dɔw tun bɛ foro kɔnɔ yen. Olu de nana kuma bila o la u n'u jɔlen don ale kɛmɛ a ma ko an ka taa ne dan tɛ ninnu na k'a ko ninnu ti foyi kɛ a ye yɛlɛma dɔrɔn o ye jadi wale tigilama ninnu ye u bɛɛ bolila ko ne ye kisɛ ci a tɔ kelen na ka dɛsɛ o taara se waati dɔ ma dɛrɛn tigɛlen kɔfɛ o y'a ka finiw bɔ ka bila ka soto tileti ni dibaradɛri donc o turunɛna ka moto ta ka n'o ɲininka k'o bɛ mɔgɔ don dɔ ye a ko k'ale ma mɔgɔ ye o ko cikɛla minnu ye ne ka mɔgɔ yɔrɔ biriw fɛ u tilala ka munumunu ka tila ka na u jɔ o la k'u ka taa so olu kɔni taara so o y'a sɔrɔ u ye Bukari sɔrɔ ka ban ne y'a ka nimero wele nimero tɛ ka don kɔfɛ u nana nimero dayɛlɛ k'u ye ne ka mɔgɔ fa k'a bilalen bɛ yen k'u jigi tɛ faama ka olu jigi tɛ foyi kan k'anw jigi d'an bɛ faamaw kan k'an b'u wele k'u tina yɛrɛ ko ja mama an ka don an ka jɛ in na ko i ka maa bɛ sa hali o tɛ se ka taa ko n'an ye cɛ ye ko ale filɛ an ka dugu da la nɛgɛtɔn na yan ko ne ka bɔ ka taa n yɛrɛ y'a ka nimero di faamaw ma olu y'a sɛgɛsɛgɛ ani n jɛ ɲɔgɔn dɔn olu y'a sɛgɛsɛgɛ fana ko k'a b'an ka kɔnɔna in na o kɛra jumadon ne ka maa min fa ne y'o nimero de wele u ye ne ka nimero de ta o kɔnɔ u bɛ ka ne wele n'u ka pisi wɛrɛ ye samedi u bɛna ne yɛrɛ nɔfɛ fo n ka so kunun ko dimanche sɔgɔmada u nana an ka dugu daminɛ yan n ye faamaw wele ka kunnafoni di faamaw ma ne faama kɔni ye fɔlɔ u ye n ɲininka ko yala ko moto ye joli ye u bɛ se maa joli ma mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ u la k'olu da dɔn ka se u ma Mbewani yɛrɛ yan an b'u ka complice caman bi yan donc u k'a jateminɛ anw ka dɔgɔ ya tiɲɛ don ni n kɔni ma ɲɛ ko n bɛ sa ni dɔ de bɛ sa ɲɔgɔn fɛ nka
u ka jateminɛ kɛ ne yɛrɛ ye n ka foro cɛ u ka tilema kuma foro ne jɛna n ka foro kɔ fo bi faama ti n balo duguma ti fɛn bɔ ka taa di yan n bɛ ka n ka baganw de feere ka n ka suma san a bɛɛ bɛ ka kɛ faso de nɔfɛ ne bɛ wele min da fanga ɲɛ an ka kɔnɔna ninnu k'a lara wuli anw ni Bɛwanikɔrɔ de ka surun ɲɔgɔn na Bɛwanikɔrɔ u nana ko jaka k'olu taara bɔrɛ 30 d'u ma u ko salon ta tun ye bɔrɛ 90 k'u t'olu to yen fiyewu dimanche k'u bɛna ye o dun kɛra dimanche u nana fɔ an ka yɔrɔ la yan u b'a sɔrɔ i tɛmɛna Bɛwanikɔrɔ u ka jateminɛ dɛ wallahi anw sɛgɛnnen don n'i ko k'i bɛ wuli i bɛ minnu dɔn yan mɔgɔw bɛ wuli k'u da sɔ i la donso kanuba man ca anw m'an da kɛ nafolo ɲini kama faso t'an dɛmɛ anw b'u dɔn n'an ko k'an bɛna ko dɔ kɛ kun fanga bɛ tila ka na ko dɔ k'an na i ka maa bɛ sa hali fanga tɛna ka n'a ta ko dugumɔgɔw ka taa ta fo bi fanga kelen ma na u m'an wele ka foli k'an na kuma tɛ dɛmɛ ko ma Bɛwani yɛrɛ dugu kɔnɔ yan hali an bɛ nin lakana in na hali dɛmɛ min bɛ na a dɛmɛ donso kɔni tɛ hali ti y'a kɛnɛ ka sango k'a fɔ ko fɛn min d'i ma an sɛgɛnnen bɛ yɛrɛ n'u m'a jateminɛ ne kɔni bɛ sa de ɲinɛ ne tɛ Bɛwani bila ou bien ni fanga nana minɛ ka taa nin an balona k'a fɔ ni cɛ Bɛwani donso ɲɛma kan ye Kasim Dawu kuma tɛ dɔ ye dɛ kuma caman bɛ deli ka nin fɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen k'i to Bamakɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ na e ti bɔ caman kalama n'o tɛ sɔɔni dama an b'an bolo sin k'a fɔ ka daminɛ nin yɔrɔ in na ka taa nin yɔrɔ in na jadewala tigilamɔgɔw kɛlen bɛ k'u bɛɛ k'u ta ye o de ka ca yɔrɔ caman na bi an ka jamana kɔnɔ nka su ni tile an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an ti d'anw ma dɛ an b'a fɔ de ko Mali ma deli ka lafiya ka nin waati in bɔ n b'a fɔ ye an bɛ min kalama an bɛ ɲɔgɔn ɲininka yalima n'a sɔrɔ an bɛɛ yɛrɛ bɛ Mali kelen kalama gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi lakanabaliya la gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi yɔrɔ dama min bɛ yen n'o de kɛlen bɛ bi ni tɛ se k'i sen da ye o de ka ca kosɛbɛ walima a ka jɛn n'a ye n'i ye mugu kan dalen yɔrɔ minnu na o b'a sɔrɔ olu kɔni ye faso yɛrɛ to yen k'a fɔ k'olu bɛ fara jadewala tigilamɔgɔw ka kamanagan ya sababu ye an ka fɛɛrɛ k'ale bi an ka kow ɲɛɲini cogo bɛɛ lajɛlen kan ka se ka basigi lafiya ni ka nati n'o tɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana ɲini k'a basigi n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna na janvier kalo tile fɔlɔ o bɛnna kari de ma wulikajɔ kɛra sibiri sugala fɛ ni ka dugujɛ kari la kamalen 2 ka kelen wele ko wari falen n'a y'o ye u ka fɔla k'a dɔnba yɛrɛ dɔ de y'a wele o kɛra min kɛ wari min fɔra ale bɛ se ka min falen ale y'o wari bila kunna o kɔfɛ a fɔra ko wari in ka ca a tilala k'a teri wɛrɛ wele o fana ka fara kan ka se ka wari wɛrɛ ka na n'o ye sango bɛ se ka taa wari in falen cogo min na o kɔni kɛra so ye k'u maa 2 nɛgɛjuru sira fɛ u ka ɲɔgɔn ta moto la ka se ka na u ni maa minnu kan ka taa wari falen baaraw la ka se ka na ɲɔgɔn kunbɛn olu k'u ka moto bila ka d'olu kunna mobili la fo nin yɔrɔ in na maaw kɔni kunnafoniw carila k'u ma ye an b'a da k'a fɔ tiɲɛfala sala yɔrɔ la dɛ u su taara ye juma tɛmɛnen na u kantigɛlen bɛ ka tila ka muru turuturu kelen yɛrɛ kɔnɔw na nin baara in kɛra o y'a sɔrɔ u yɛrɛ su tiɲɛna ka ban bagangɛnna dɔ de kɛra so ye u ka se ka ye o janajaw kɛra jumadon ɲɛrɛla kaburu dɔ la janaja ninnu kɛlen kɔfɛ min kelen dɔ yɛrɛ o denkɛ n'o ye Alayi Bubu ye ale b'an bolo nin waati na a b'a ɲɛfɔ an ye a kɛra cogo min na an ka Alayi Bubu lamɛn. Ne tɔgɔ ye Alayi Bubu l'enfant de Kareri ne Kareri Media porte-parole ye an bɛ Bamakɔ yan. Dɔgɔfɛn tɛmɛnen na kunnafoniw tun carila ka yira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw minɛna n'o ye maa 2 ye maa 2 min ni u welela mɔgɔ fɛ wari falen sababu la n'u kun tununa an ye kunnafoni sɔrɔ ko u fure tilala ka ye jumadon o kuma ye tiɲɛ ye wa? Kuma ye tiɲɛ jumadon ka kɛɲɛ ni tilebenda waatiw ye an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Tiɲɛfala fanfɛla ninnu na n'o ye dugu dɔ bɛ Kulukɔrɔ sira in na ko Sala an ye kunnafoni sɔrɔ ko misigɛnna dɔ ale ka baganw tun bɛ ka boli tu dɔ da fɛ ale taara ka taa lajɛ k'a y'a ye ko suma bɛ yen ale taara ka taa fɔ zoforo dɔ b'o yɔrɔ la ale taara f'u ɲɛna ko kasa dɔ kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu na yen olu taara lajɛ komi an yɛrɛ kun bɔra yen ko kelen kɔfɛ an kun bɔra yen nɔ nimorow kun dira yen donc olu y'an wele k'a fɔ ko maa 2 fure bɛ yen finalement an ni faamaw dara ɲɔgɔn kan ka taa donc an taara sɔrɔ olu de don hali n'a sɔrɔ la kɔɔri kun commencera ka tiɲɛ kunnafoni na k'a taara sɔrɔ ye k'u kan tigɛlen kun don o kuma ye tiɲɛ wa? O kuma ye tiɲɛ u kan tigɛlen don kelen yɛrɛ o ye Laji Buye Fofana o ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye donc ale kan tigɛlen kun don a terikɛ o ye Umar Bacili ye ale kɔni barakɔrɔla yɔrɔ kun sɔgɔsɔgɔlen ni muru ye ka tila ka kan tigɛ an y'u sɔrɔ o lahalayaw de la directement an y'u ta parce que kɔɔri kun commencera ka tiɲɛ pikiri dɔw kɛra u la docteur fɛ pour que ka se ka dɛmɛ d'u ma ka taa n'u ye jumadon kelen sufɛla yɛrɛ fɛ an taara ka taa u janaja bɛɛ lajɛlen kɛ Ɲarela kaburu donna donc u 2 bɛɛ kɔni an y'u sutura kaburu kelen kɔnɔ maa 2 bɛɛ bɛ taa san 30 donna u 2 bɛɛ ye furu kɛ Umaru Bacili o den kelen de b'a bolo somɔgɔw ye min fɔ an ɲɛna mais n bɛ Layi Buye Fofana ale kɔni alhamdulilayi den b'a bolo a bɛ ɲini ka 4 bɔ walayi vraiment a ko kɛra gɛlɛya yɛrɛ de parce que n'i b'a lajɛ u tununa ani u yera a bɛ bɛn tile 13 de ma o tile 13 balimaw bɛ kimi kɔnɔna na min bɛ ka gɛlɛya an bolo kosɛbɛ hali a lakali man di o de maa min yɛrɛ an bɛnkɛ wele n'o ye Laji Buye Fofana ye fɔcogo dɔw la ko finitigi don o ka telefɔni sira n'o y'o ka numéro ye o kɔni dira faamaw ma a dira réseau tigiw ma an ye kunnafoni dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko u ko ko
min ye finitigi ye ko k'u tɛgɛ dara kan donc an y'o kunnafoni sɔrɔ hali n'a sɔrɔ an kɔni ɲɛ ma d'a kan fɔlɔ. aw yɛrɛ ka faamuyali la o numéro kelen min ye weleli kɛ o numéro kelen de bɔra n'a ye fo ka taa se u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa se fali ma wa? o yɛrɛ de kɛra sababu bari o de y'a wele samedi su fɛ ka sɔrɔ k'a fɔ a ye ko dimanche fɛ a ka mɔgɔ dɔw bɛ yen wari b'u bolo a kan ka falen ale fana ko wari in t'a bolo a y'a terikɛ wele n'o ye bacirikɛ ye o somɔgɔw ka fɔ la ko a ye 14 millions de minɛ a kɔrɔkɛ bolo o bila a kunna ka taa a n'a ka moto an kɔni ye tracé min dɔn o de ye sɔrɔsikɛ ye min y'a wele ka nin kɛ jamana in kɔnɔ bi ka se ka taa finitigi ko fo la o bɛ e bila o jumɛn kɔnɔ? o yɛrɛ de b'an bana n'a fɔra olu de ye lakanabaw ye ni ko sugu kɛra k'a fɔ k'olu tɔgɔ bɛ taa ye o la o de bɛ jigilatigɛ se an ma kuma fɔ man di dɛ mais min kɛra an fana balimaw la o fana lakali man di dɛ n bɛ a ɲini faamaw fɛ hali b'u k'u jɔ jɔyɔrɔ la k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka kunnafoni a lamɛnni don kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ i bɛ kunnafoni ta sun kɔrɔ ka tila ka dugawu kɛ an balima ninnu ye yarabi ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma an kɔni b'u jigiya k'a fɔ k'u ye serisiw de ye bari u maa min u m'a bɔn Mali jamana kɔni a sanama kɛra siran fɛn ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an bɛɛ kisi jamana in k'a bila basigi o minɛ kɔnɔ ka maaw minɛ u b'u ka baara la ka taa n'u ye k'aw bɛ taa wari falen a dɔ bɛ dɔ la ka taa ni wari yɛrɛ ye k'u to ye o n'a kɛ fɛn min n'o cɛ ka ɲi kosɛbɛ mais a ka kɛ kɔlɔbɛ kɛ wari min bɛ maa si ta da dɔn min yɛrɛ welela fɔlɔ wari hakɛ min tun b'o kunna o ma dɔn o yɛrɛ ka tila k'a tɔ kelen dɔ wele ko wari in ka ca o fana ye wari min b'o bolo o dama dɔn k'o tilala tuguni ka jɔn kunnata la ka tila ka taa fɔ a kɔrɔkɛ ye k'o ka 14 d'ale ma ka fara ale ta kan kana maaw bɔnɛw ni na ka tila ka taa n'u yɛrɛ ten an bɛ dugawu kɛ jamana in ala ka basigi ala ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye Dr Ahmed So ale min minisiri kɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ na bi bi na k'o taabolo kan ka kɛ cogo di fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ an ka jamana kɔnɔ na ale da sur'o ma an ka lamɛn. An kɔni y'an miirina ta fɔ an tɛ fɛn nɔfɛ an tɛ place nɔfɛ ala barika la on ye kalan mun kɛ o bɛ se k'an permet ka baara kɛ yɔrɔ caman na an ta ye min ye dɔrɔn n'an bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ k'u bila sira kan an ta ye o dɔrɔn de ye an bɛ min ɲini donc maliyɛnw yɛrɛ de ka wuli sa an bɛna se élection ma bɛɛ k'i cɛsiri mɔgɔ si kan'a to ko wari ka se k'i santugu i ka taa voter mɔgɔw ye mɔgɔ mun tɛ se k'a baara kɛ o b'an coro ka taa fɛ de fo mɔgɔw k'o faamuya ni mɔgɔ min nana wari di ma a minɛ i b'a sɔrɔ a ka ca ala fɛ jamana ka wari suɲɛlen don cogoya dɔ la a minɛ mais yanni i ka voter i k'a ɲini k'a dɔn i bɛ voter mɔgɔ min ye mais aw fana jɔyɔrɔba de b'a la fo mali presse ani mali association bɛɛ de ka wuli k'u cɛsiri ni mɔgɔ mɔgɔ y'i kan bɔ k'o ka dossier lajɛ fɔlɔ n bɛ segin a kan a ye mun ale ye jɛn de ye dɔnniya jumɛn de b'a la a ye mun de kɛ mali ye a ye mun de kɛ mali ye programme jumɛn de b'a la fɛɛrɛ jumɛn de b'ale la sécurité yɔrɔ la économie yɔrɔ la société yɔrɔ la environnement yɔrɔ la miirina jumɛn b'ale la sɛnɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛna an ka sɛnɛ yiriwa cogo di an bɛna an ka bagan maralaw dɛmɛ cogo di an bɛna an ka jɛgɛminɛnaw dɛmɛ cogo di an ka dugukolo fɛnw an bɛna o la yɔrɔ cogo di an bɛna mun de kɛ pour que dun ka fan ka se ka se jamana nin kɔnɔ an bɛna mun de kɛ pour que dɔ ka bɔ fɛnw sɔngɔ la o si t'an bali an ka yɛlɛma woloya an bɛ kɛlɛ min na an bɛna kɛ cogo jumɛn an bɛna fara ɲɔgɔn kan an bɛna an ka armée renforcer cogo min na pour que a ka jugu ninnu gosi ka bɔ an ba la u k'o de ɲɛfɔ o programme dɛ k'o de sinsin k'a lajɛ k'a vérifier n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ aw k'u ɲininka o la n'u nana k'u bɛna wariba bɔ ka mobilibaw san ka taa meeting fow kɛ aw ɲininka a y'a wari bɔ min bɛɛ k'i ferefereya tigɛ ne ye n ka wari sɔrɔ nin de la n y'a sɔrɔ nin de la n'o kɛra sisan caman da bɛ bɔ a la o tuma de b'a to n'an sera ka nin élection de kɛ pour que an ka se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu na ne dalen don mali la dɛ ne jigin ma tigɛ mali la maliyɛn ka kisɛ fɛn b'an ka jamana kɔnɔ min don dɔrɔn ka mɔgɔ ɲɛnamaw ɲini k'olu bila pilasiw la olu ka baara kɛ an balona ka fɔ ni tun ye Dr Ahmed So kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana ani ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ɲɔnɔnkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena NF wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ o kɛra dɔgɔfura tɛmɛnen na n'o kɛra so ye maa kelen ale kasara nin na n'o ye dugutigi conseil ye kumaw cayara dugutigi ka kunnafoniw kɔfɛ dodolakaw u yɛrɛ wele bila ma an tun wele an tun sɔrɔ o kɔfɛ o b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an bɛna ɲininkali k'u la an balimakɛ e jɔn ne ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Moribo Male ka bɔ B3 la nɛgɛ daga la mankan min kɛra NF ne tun b'o 16 la Moribo Male i ko mankan min kɛra NF ke tun b'o kɛnɛ kan mankan in a kɛra kɛcogo di mankan in daminɛ don fɔlɔfɔlɔ a kɛra dimanche dɔgɔninaw tatɔla sɔgɔmada fɛ dɔgɔniyɔrɔ la an karamɔgɔ a ye wotoro kelen lajɔ a k'o tigi ma n'i sera ɲɛfɔmɔgɔw ma i b'a ɲɛfɔ ɲɛna a bɛ wotoro kelen bila ɲɛfɛ min ye wotoro langolo ye mɔgɔ ninnu b'a la ka bɔmu don kungo kɔnɔna na a ka hali ni bɔmu ma ɲɛ k'a bɛ wuli ni mɔgɔ ye a bɛ kɛ wotoro jala ye a tɛ mɔgɔ sɔrɔ a bɛɛ ni bɛ kisi a y'o kuma fɔ wotorotigi ɲɛna min kɛ wotorotigi bɔla kɔrɔ a kula ɲɛfɛmɔgɔw la a ye kuma ɲɛfɔ olu ɲɛna
sonu ka jama ana yɛrɛ an ɲɛ b'a la dɔ b'a la k'a fɔ ko donsow ka kuma ninnu ti foyi ye k'u bɛ dɔgɔbolo kelen kelen minnu di u ma ye k'ale tɛ taa dɔgɔ ɲini kana di dangaden si ma karamɔgɔ ko an ma o la ko yalima k'an bɛɛ lajɛlen kulo bɛ nin kuma na an ko ɔhɔ donc ko n'u bɛ segin an k'u lajɔ mɔgɔ min ye kuma in fɔ n'o tigi dɔnna ka bɔ jamana an bɛ taa dugutorotigi tɔw ma a ye kuma in fɔ ka da sababuya min kan a b'o ɲɛfɔ an na Abilaye u taar'o la min kɛ donc midi wagati ka na 1 heure la u ye segin daminɛ donc an sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ taalen don ci dɔ la n'o ye Modibo Konare yɛrɛ an ye wotorotigiw lajɔ wotorotigi dɔ bɔla fo kɔfɛla fɛ ka na ko hali k'u bɛ jɔ mun de kama n ko karamɔgɔ ko an ma n ko an ka wotoro lajɔ yan nɔ n k'u ka wotoro bila u ka taa dumuni kɛ n ko foyi t'u ka wotoro sɔrɔ foyi t'u ka dɔgɔ sɔrɔ k'an t'o la kamalen kelen in fo kɔfɛ a nana fo ɲɛfɛ k'ale ka wotoro tɛ bila ale yɛrɛ tɛ to yan ne yɛrɛ de y'a lasabali n ko a ka sabali a ma sɔn fiyewu ne ni min ɲɔgɔn fɛ n'o ye Sekusala ye a ye bese de bɔ Sekusala kama ko ni sira ma d'ale ma ale ka tɛmɛ min bɛna bɔ a la o b'o ye sisan a ye nɛni kɛ n'o Sekusala ma Sekusala kana nɛni a y'a kɛ kɛ ni kɛlɛ ye ka bese bɔ a ka wotoro la ko ni Sekusala dalen dɔ a yɛrɛ la k'a ka marifa bila donc k'u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛfɛ ne ko k'a tɛ taa n ko wotoro ninnu kɔni tɛ taa o de y'an sigi kunnafoniw na dɔgɔɲinaw jɔlen kɔfɛ k'u nana fɔ k'a fɔ ko ni aw ta ye dɔgɔ ni wotoro ko ye u bɛ dɔgɔ yɛlɛma ka taa u lafiya ko a ko a tɛ o la ko fɔ o fɔba ni mɔgɔ dɔ kɛra ɲɔgɔn na aw cɛla i filɛ ka Sekusala min fɔ ko fɔ Sekusala ye marifa fɔ k'a bɛ marifa cɛ la a girinna ka bolo kɛ ka marifa da cin sanfɛ Abilaye a ka haramu ye kalo ye a ma marifa da yɛrɛ siɲɛ ma san ko k'a fɔ k'a b'a ci wo ko f'u ka taa ni wotoro de an dusu tɔɔrɔ kojugu de an ka mɔgɔ dɔ bɔla invité kura na ka na o de dusu tɔɔrɔlen kisɛ ka wotoro kelen ni pinɛ na a kɛra pinɛ kelen yɛrɛ de la ko wotoro yɛrɛ de tɛ taa bilen ko wotoro bɛ to yan nɔ n'o tɛ an ma marifa dasi maa kelen si ma o cala a don kama a tilala ka taa dugutigi de nɔfɛ ka tila ka yɛlɛ dugutigi kɔfɛ o bese kelen b'a bolo dugutigi ni cɛ na waati o nana kɛ Modibo Konare se waati u ma kuma Modibo fɛ u ye tournée cɛ ka segin ka taa o la dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ dugumɔgɔ bɔlen de don dɔw bɛ nɛni kɛ dɔw bɛ dɔgɔyali kɛ o dugusɛjɛ ntɛnɛn wulada fɛ 17h waati ɲamatigi dɔ fana bɔla kungo kɔnɔ k'i kun da an kan a y'a sɔrɔ an kunnafoniw sɔrɔ ko dɔ kun kan ka d'an kan janfa sira kan quoi o de kama an ko ɲamɛ tɛ don dugu kɔnɔ an ko ɲamɛ tɛ doli min kɛ dugu kɔnɔ dugumɔgɔw bɔra ka na jɔ dugu da la berew b'u bolo besew b'u bolo n'a fɔra k'i ka marifatigi k'i ka beretigi ni besetigiw b'o kama i y'a daba tiɲɛni kama wa i y'a daba ɲɛni kama dugutigi de nana n'o jama ye ani min ni tolen filɛ a la olu de bɛ ɲɛfɛ kuma o kuma ka d'u da ye o b'a la k'o fɔ an ye dangadenw ye an tɛ baarakɛla ye an n'an bɛ sigi o da la k'u ni ma tɔɔrɔ k'a sɔrɔ a ka haramiya depuis an sela NF cɛ kelen tɛ NF k'i bɛ se ka k'i ka dɔrɔmɛ kelen bɛ donsow kɔnɔ Konare ko a ma ni maa o maa yan nɛni an kana kuma i fɛ dugutigi ko ka ɲamatigi to aw bolo yen nɔ k'a y'o minɛ k'o siri k'o ka ɲamɛ faga ko ale wulila ka taa kuma aw fɛ k'a ma sɔn ka ɲamatigi bila ale segira k'a bɛna commandant wele waati min na k'o waati kelen de kɔnɔ na ko Modibo ni moto ni boli nana tɛmɛ ale la ko ka sɔrɔ ka don jama cɛla ka marifa ci ale ka conseil la ɲamatigi minɛ waati min o y'a sɔrɔ Modibo tɛ moto yɛrɛ la fiyewu an bɛɛ lajɛlen de b'an ka daga kɔnɔ an sigilen don yen nɔ dugumɔgɔ yɛrɛ ni anw cɛ a tɛ tɛmɛ sen paran ye 5 kan an ka poste n'u cɛ dugutigi taamana ka taa Modibo de kunbɛn a ye segin min k'o la sisan a taala jɔ mɔgɔw cɛla u ye kuma de daminɛ sisan u bɛ fanɛni kɛ cogoya min na u bɛ banɛni kɛ ten k'a to appel la a bɛ ka taama ka taa u ka sɔrɔ ka bese ni berew bɔ a kama k'u bɛ bese de kɛ k'a paki bese ye a jɛ ka marifa juru tigɛ donc a fana dusu bɔlen mɔgɔ min ko k'a bɛna bese kɛ k'a paki a sɔrɔla ka kisɛ k'o tigi la o ko dugutigi conseiller dɔ an b'a dɔn ni jeunesse ka danga de marifatigi beretigiw ka t'u jɔ marifatigi ma ko n'an ma bɔ yen k'an b'a tigi k'a fa k'a ban dugutigi conseil min ni tolen filɛ nin ye ko a kun ko a b'o faga ka kɔrɔ k'a sɔrɔ waleya in ma kɛ k'o fɔba yɛrɛ de tun ye aw dodolakaw ye o kuma in tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini n'a kun nana 16 la a bɛ pɛrɛn-pɛrɛn dossier kunna n'i ma da la NF dɔ wele k'a ɲininka tɔnsigi o tɔnsigi kuma na kɛ ale de ka kuma bɛ sanfɛ min kɛla an kɔrɔ nin sisan ale de bɛ jama ɲɛma n'a sɔrɔ an ta kun ye ŋaniya juguya wɛrɛ ye an ye ɲamatigi min minɛ a kun tɛ don dugu kɔnɔ yɛrɛ munna o ma fa ni ko wɛrɛ don dugutigi min tan ni ka segin la diɲɛ ma don o don anw ni dugumɔgɔw cɛ kuma na munna ma marifa ci dugutigi la an yɛrɛ ka jɛngɛ k'a jateminɛ marifatigi b'a jɔ cogoya jumɛn na ka bese da fɛ k'i faga marifa de bɛ e bolo an yɛrɛ ka jɛngɛ k'a jateminɛ n'a sɔrɔ o bɛ ɲɛ dɛ aw sigira NF dugulama bɛɛ jɛra ka bɔ k'a fɔ ko u tɛ aw ka ko la mun de la aw bɛ yen ko ka dugu kɔlɔsi dugulamaw tilala k'a fɔ k'u tɛ jɛn n'aw ka hakilila ye Abilaye Kulubali ma se k'o kɔni daliluya dɔ fɛ k'an ka taa an sigi ko ka population lakana jadisiw don sira de don o de kama fanga ye anw labila k'an ka taa an sigi yen nɔ k'an ka dugudenw ni lakana ni maa ma k'i t'i jɛn n'o ye jaabi min b'o la bɛɛ kan k'o kɔni dɔn anw sigilen ka bɔ NF kana an sigi an ka 16 la k'a daminɛ NF ka taa Ndila ka taa Ndomuguba la ka taa Jame ka taa Mamani Sibiri o donso kala fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ an y'a bɛɛ lasegin an ta kun kɔni ye faso lakana de ye ni o tala kɛ ko wɛrɛ anw bolo donso den hakɛ min n'i tola nin na sanko si bi kɛlɛ yɛrɛ la an ka daw minɛ na yan nɔ k'an ka malo jeni k'an ka baganw gɛn ka taa n'u ye jamakulu jumɛn de farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ t'o kuma fɔ commandant fɛ yen nɔ an bɛ faso baara de la mais ni fasoladenw k'u tɛ anw fɛ an yɛrɛ bɛ marifa bila anw m'an sigi faso in y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye an yɛrɛ kɔni bolo jadisiw de bɛ mali drapeau jeni k'u ta turu a nɔ na an ka 16 sigila yɔrɔ o yɔrɔ la an ye drapeau kelen kelen
316 bɛɛ lajɛlen la an bɛ maliko de la dɛ donso tɔgɔla drapeau tɛ yen nɔ donso bɔlen kɔ yen nɔ mɔgɔ minnu ye drapeau jeni mana olu ye jadisu ye wa olu ye min NF de drapeau jeni na karamɔgɔw ko an kana si nɔ an y'an ka minɛnw cɛ u ye drapeau jeni k'an ka guwaw jeni an taala k'an ka minɛ fɛn fɛn to yen nɔ o y'a bɛɛ lajɛlen jeni ne hakili la jadisu de k'an ka drapeau jeni dɛ parce que olu ta tɛ maliko ye kungo kɔnɔ mɔgɔ de kɛn bɛ ka mɔgɔ sɔrɔ dugu kɔnɔna na dugu ye bɛnkan ta ni donso tɛmɛna ni mali sɔrɔsiw tɛmɛna u b'u kofɔ jadisuw ɲɛna kɛlɛ ban cogo la cogo di ataki fɛn fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ ju bɔ so ka taa kungo kɔnɔ u ka complices de bɛ dugu kɔnɔ donsow mana tɛmɛ dɔrɔn sɔrɔsiw mana tɛmɛ k'u bɛ taa kungo kɔnɔ u b'u wele k'a f'u ɲɛna sɔrɔsiw tɛmɛna nin sira in fɛ sa u b'a la ka taa nin sira in fɛ donc u bɛ taa dɔw ɲɛ k'aw janfa ni segila ka na o maa nɔfɛ dugu kɔnɔ u b'a fɔ k'i nana baga dugu kɔnɔ mɔgɔ ma ko k'a faga k'a sɔrɔ anw n'u bɛ ɲɔgɔn kan yan bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Moribo Male ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn ye yarabi Ala k'o sabati basigi lafiya k'o sabati jamana in kɔnɔna na n'an bɔra yen min ye mara minisiri ye ale ye wele bila politiki tɔnw ma kɛrɛnkɛrɛnnena fɛɛrɛ minnu bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ u tɛ dɔ yɛrɛ ka wulikajɔ kɛ joona joona ka se ka jamana sariya sunba yɛlɛmani minnu kan ka don a la o ko kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko parti 280 kɔ la ko min taara k'o ye 50 wa o yɛrɛ sen bɛ 20 kɔ olu de wa kila di yaasa ka nin pɛrɛtigɛ da ma maa dɔ bɔ kila da ko sen fɛ an ka daw lamɛn an bɔra lajɛrɛ min na sisan ministre de l'action territoriale ministre d'état a tun y'a invité ka na kuma référendum sigili sen kan organisation kɛcogo la an nana ka na lamɛn an y'an ka proposition k'a ye mais an hakili la k'a fɔ nin ko in a kan ka lajɛ jiɲɛ jɔlen na parce que n y'a jateminɛ olu yɛrɛ ka fɔ la parti 281 de kun welela parti 50 de nana parti 50 la parti 24 de proposition kɛ an ka baara kɛ pour que caman ka don a kɔnɔna la ni Ala ka jɛ ye an wele min kan o ye constitution de mais en fait anw y'a ne kɔni ka faamuya la fɛn min labɛnni ma ban ni o bɛ sen na halisa ne ko k'an ka na fɛn fɔ o kan o bɛ gɛlɛya an bolo quoi laɲini min kɔni bɛ anw na wagati koronnen don quoi a tun ka d'anw ye jateminɛ de ka kɛ jamana ka se ka bɔ transition in kɔnɔ cogo min na an k'o de fɛɛrɛ tigɛ nin baara ninnu min bɛ na u bɛ se ka nin baara lajɛlen tɔ bɛɛ lajɛlen dafa parce que anw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko constitution révision sigili sen kan bureau minnu kan k'o baaraw kɛ n ko est ce que o dafalen don bi fɔlɔ wa filanan fana ye min ye est ce que bi an ka jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw bɛ se ka wele k'u ɲininka wa o ye gɛlɛya caman ye o la ne kɔni bolo an kɔni fana ka jate kɔni ye min ye ni jamanadenw kɔni de kan ka wele k'u ɲininka e b'u wele k'u ɲininka n'u kan ka bɔ lakana kɔnɔ ka to ka hakilila fɔ lakana de kɔnɔna la lakana ko ye ne kɔni ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen ye dɛ kuma o kuma an m'an hakilila fɔ mais est ce que faamaw tulo bɛ anw hakilila la wa o de jɔrɔ bɛ anw na quoi parce que là tuma dɔ la i bɛ mɔgɔw wele mais i ta b'i kɔnɔ bon o de la a fɔra ko nin constitution in yɛrɛ halisa n'a ma ban dilanna o min b'a kɔnɔ n'anw t'o dɔn an bɛna mun de fɔ o la sisan halisa an kɔni bolo an bɛ jamanadenw de wele u k'u ɲɛmajɔ kosɛbɛ ni ɲininkali minnu bɛna tɛngun u la u ka hakilila ɲuman de ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma kɔni de tun ye ne hakilila ye Abakasiri Fɔnba ale yɛrɛ y'a hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn ko nouvelle constitution n ka kuma latilen ɲɔgɔn bolo sabula révision constitutionnelle kuma kan ka bila pewu ni parti minnu yɛrɛ ka kan ka kalafili kɛ ka fanga ɲini n'olu yɛrɛ t'a dɔn fɛn min bɛ ka fɔ olu ɲagaminen don mɔgɔ minnu kan ka kalafili olu bɛ ɲɛnabɔ cogo di fɛn min n'an y'o jɛya ɲɔgɔn ye o ye révision de tɛ se ka kɛ Mali la bilen sabula sariya sunba kɔrɔ y'o kuma fɔ k'o ban a kalamani 118 na k'u waasa an ka se ka taa sariya sunba lakurayali la fo k'a sɔrɔ président dɔ sigira ni kalafili ye député sigira ni kalafili ye o k'a sɔrɔ dankarilen tɛ jamana fan si la o bilara kɛrɛfɛ mais sariya sunba kura o sɔrɔlen tɛ foyi la jamanadenw ka laɲini kɔ jamanadenw de y'a ɲini k'an ka taa sariya sunba kura la donc lamɛnli t'o la an bɛ taa o sira kelen de fɛ o siratigɛ kɔnɔna la an y'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fɛnɛ partiw yɛrɛ k'a lajɛ olu yɛrɛ da bɛ démocratie ko kuma na bɛɛ y'a fanga la san na waati olu yɛrɛ ka kɛ démocrates ye u yɛrɛ ka kulu kɔnɔ sabula mɔgɔ kelen de bɛna kuma jama tɔgɔ la alors que o jama taara assise nationale la o bɛnna ka kan ka taa sariya sunba kura la e bɛ n'i sigi dɔrɔn ko n ka parti tɛ taa parti dun tɛ maa kelen ni démocratie ye jama ko de jama de ko ka taa constitution kura la jama de taara assise nationale la mun na e b'i kɔ da jama kɔ la ou bien e bɛ ka min fɔ e t'o kɔrɔ dɔn wa o de la ne ye n ka kuma banban mun kan n y'a fɔ ministre ɲɛna nin ko in bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko parti kan ka bɛn walasa an bɛ se ka taa sariya sunba kura la cogo min n ko ne b'o falen don o la sariya sunba kura a labɛn cogo ne sɔnna o ma mais an ka bɛn kuma tɛ yen bilen dɛ min bɛ yen o ye parti k'u labɛn u ka se ka u ɲin don u ka mɔgɔw lawuli bɛɛ ka se ka taa nin kalafili kura in na sariya sunba kura sigili la donc bɛnko kuma tɛ an bɛnna ka ban sabula maliyɛnw de y'a fɔ donc seginkɔ tɛ yen ministre tɛ se ka segin Assimi tɛ se ka segin sabula n'an ma constitution kura di Mali ma transition nakun tɛna y'a la parce que maliyɛn mago bɛ fɛn kura de la a b'i sinsin mun kan n'a yɛrɛ ka taabolo ye
o la nya fo ngone be sinsi mun kan no e fen folo a folo carte d'identité biométrique ka se ka di malien bema munu be Mali kono ani munu be Mali kokan nanyo ke pati o carte d'identité biométrique de bina ke kalata seben donc no ti bolo ne ma do nyimbo kalata la ya ka hake minala ambalona ka fo ni tu Abakar Siri Fomba Kanye Amadou Koita ale reba hagla di ko insin fe angalame référendum ni a fora ka be ke mois de mars konana bon kalo chamati mana bara do ko nganga bolo da lube masikake eji sigira gila yero siglila mais loi électorale mi adoptera CNTF loi électorale ko kone eji sigira aka démembrement ulu kanga sigi kalo woro ani yani référendum che andumbe bi mois de janvier konana ani mois de mars to e kalo fly donc démembrement masigi folo nga kambe kuma ka sigi ka kuma nambe no ka sariya de do am se ka loi modifier pour que ani dati mi tanga se ko dati respecter et puis fana anya fo fana on fait on est parti nyemo yi ben yakilna do amba donc a fo amega yelemani mi nyini ka do nga sera sumbala ka fo fendo femi jamana mugo bala depuis démocratie nana mars 92 anye président saba mi soro ka damne Alpha Omar Konaré la ala ka hina Amadou Toumani Touré la ala ka hina Ibrahim Bokar Keita la ulu be a nyini ka fo ko be yelema do la me gele aduna la an yere nyongo soro dialogue national inclusive la résolution ko ka falen do la donc on fait référendum en son émonoï mais on y min fo au lieu que constitution kura ka gla an ga révision constitutionnelle dron de ke parce que constitution glani kura akuma ka chan kosebe awre ay bi déclaration chama be ka ke on hakilna révision et puis bara chama kun kera la surtout ni ATT ka kleta kari le comité d'appui aux réformes institutionnelles bara ba de kun kera mugo chama keme mugo bi kono ton duru kun sonoma donc mali min fana na ne maoma na bemna fo na fibna fen kura de nanye bara munu ke ka teme nan kunyo bara uta ko synthèse ke abe no ka yambulu yoro min fora ka modifier dron o ye ka fo et j'ai démembrement mi sigi kalo woro avant la tenue du référendum bon référendum quand que mois de mars kondana en janvier qu'on a février il reste que peut-être 60 jours donc pour que ça soit respecté na loi de modifier ça peut-être qu'à là mais à 60 jours là ou bien qu'à là à 45 jours là bon on a jamana fana délai élection non depuis 92 en élection chamake je crois que élection organisation pour les maillots la Kosovo a jabi bolu de problème yero là donc on a fallu do faire de là anyo de fali sera sunko anyo de fo mali problème te loi ko yi depuis transition nana kana se bima condition me na ma suspendu donc ça fla qu'on a obeka baraka une condition de sortie mali problème mi don saria mun mambulo anga saria batu ambalo ka foni tu Amadou Koita ni tu Lukanye ambe dugo ke kuma nyoya mun be sena alaka sabati basigin lafia jamana ngona na alako sabati nambura ye Bamako mairie district olu ye franyonga ke kalaje balale do ke muni munde kanga kebi kasangani ko renye ko tali nye ambalo ka fomi musola kai kerenena mairie kona na Fatmata Traoré ale ba nye foanye madame Camara angalame Conseil extraordinaire folo 2023 konnala conseil be session doke ordinaire mais tant que continue nana am extraordinaire que charia ye anyamari angoke donc au conseil tourné folo dango extraordinaire o de ka ke bibina bita e sujet sababe ambulo sujet folo ye Bamako anye projet chamangla ananga ADR mais ala ya ke amasega musaka so ka projet au pla en place ani mo be nyogon bolo ogum konnala monsieur Batili Malaisie consul honoraire ale mo la c'est amma mi fe kan de kana projet bado walea no Bamako gare routière la walea ali akona barada chama mina bla kono are niveau nani de étage nani do bara chama mina bla kono flana oye plan de passation ni be marché passé papier do be no disposition do plan de passation de marché anti ça foi ka bokono do pour ka na sharia soso ambe fa bara barake vignette ko bo law anga PDC ko bo law dossier chama be no bara ba chama be na fe fa do plan de passation so ta saka abusaka ko labo o donc amina no conseil obe udado mala sabana e minye oye anga Bamako voirie be ba do bi nyama ko kera ko do ye vraiment abe bi na ta kan buluda mais ambe kan jija o zone de me Bamako sania ke o zone ga fa ko o zone ku ka contrat be ba février ya u bolo jigi no bolo jigi an wajibi merika barade collectif ka barade sania donc anya ndura koro mais ambe foli kan autorité ya ndeme kan dori kuntambulo parce que uye an deme kan minandi ama awere yayi uye nyama chemina kononto di ama abe bilibili bay amusaka tara fo 780 millions o de ka dona minana mais andira ama mais ayaso antuma laben baran kama doni minandira fo mo de ka so ka minala bara mo mo be voiri la chama be ka ta retraite la nyine donc chama fene be o bolo sem na barala donc maintenant maire ya la yini ka angani bi village ina ka da conseil au corps délibération be ko bela donc ambe sega mo menta pour que amna nous la bara et puis mo be ka ta retraite la ku norobla donc ni suya sabare be ka débattre anga bi conseil la ambalona ka foni tu Fatmata Traoré tu ale ka ya furato mena fin ka do ka fo wulige jo fama bu fe no e jamana nyata e ala ko sabati
n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an bɛ taa RDC jamana kan an b'a latɔnɔ k'a fɔ min kɔni ye lakanabaliya ye ko halisa ka ɲɔgɔn yɛlɛmɛ RDC a yirala k'a fɔ dɔ fana in kɔnɔna la min ye mugujugu dɔ kɔnɔ ko o pɛrɛnna église dɔ kɔnɔna la ka taa Kivu ale marabolo kɔnɔna la min kɛra sababu se ka mɔgɔ 10 k'olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni ka mɔgɔ 39 k'olu sɛbɛkɔrɔ jogi wulikajɔ kɔni bɛ senna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ka se ka yele k'o da nin ko kan n'an bɔra yen an bɛ taa somalikaw fɛ yen hali bi o lakanabaliya kelen o bɛ senna min ye mugujugu dɔ ye n'an b'a fɔ attentat à la voiture piégée k'o dɔgɔnin kɛra hira ale marabolo kɔnɔna la somalikaw fɛ yen min kɛra sababu ye ka maa kelen k'o kasarani na ni ka mɔgɔ 6 bɔɲɔgɔn k'olu sɛbɛkɔrɔ jogi halisa lakanabaliya sira fɛ burikinakaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ alamisa don ani juma min ye burikina ale marabolo n'o ye Arbinda ye ko min ye jadisiw ye olu ye wulikajɔ kɛ ni ka muso 50 ɲɔgɔnna ka olu bɛɛ lajɛlen ko u minɛ ka taa n'u ye n'an b'a fɔ ko enlever fo kana se sisan ma ko kibaruya fosi ma sɔrɔ la ko burikina ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ wulikajɔ la walasa ninnu bɛ se ka tɛgɛ bɛ se ka da ninnu kan cogo min na n'an bɔra an bɛ taa min ye Nepal ni o fɔra ka ban hakili bɛ jigin Asie jamanaw de la a yirala k'a fɔ min ye avion kasaraba dɔ n'a bɛ fɔ ko crash d'avion o dɔgɔnin kɛra karido janvier tile 15 san 2023 a yirala k'a fɔ ko nin min ye nin avion kasara ye ko a mɛnna ka sɔrɔ nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ kabini san 1992 bɔra la a kɛra sababu ye ka se ka maa 68 ko olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni la avion yɛrɛ kɔnɔna la sa ko mɔgɔ 72 de a kɔnɔna la an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ kan o la kumaba de tun ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an kisi kasaraw an ka jamana ka taa se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala k'an kisi kasaraw ma gɛlɛya bɛ an ka mara fɛn o fɛn fɛ bi kɛnɛyana jamana ye fɛn o fɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ban pewu